anw ka baara ye mun ye jamana siniɲɛsigi an denw ka kalan u ka baara kɛcogo faamuya u ka baara sɔrɔ u ka jɔ u jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ u ka se ka jamana ka sini sabati o baara kɔnɔ hakili fɔlɔ bɛ taa olu de la an b'a f'u ma an jigi b'aw kan an b'aw wajibiya yɛrɛ a ka kalan a ka baara kɛ ka ɲɛ nka se k'a fɔ maa ma foro sɛnɛ n'i ma daba d'a ma n'anw ye tɔɔrɔ la wali garan la min b'u bali ka kalan kɛ anw ka kan ka o garan bɔ u sen na an y'a ye san tɛmɛnen tɔɔrɔ minnu b'u kan doni yɛrɛ la kalansoba la tɔgɔ sɛbɛn na k'a fɔ n bɛna kalan kɛ 15 ans ni denmisɛnnin dɔw bɛ wuli kabini fajiri ma se ka na u jɔ waasa u tɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn dɔw bɛ kabakuru de ta ka na da k'a fɔ nin ye ne jɔyɔrɔ ye ni dɔwɛrɛ nana kabakuru sɔrɔ ye i t'o ta k'o bila kɛrɛfɛ n'o y'o ta k'o bila kɛrɛfɛ min ye kabakuru bila n'o nana o t'a fɔ ne jɔyɔrɔ bɛ min n ka kabakuru bɛ min o fitinɛw kun ka ca waasa i ka b'o la dɔw bɛ na ni wari don u n'o cɛ ka na dɔw jɔlen sɔrɔ kabini fajiri e bɛna tile gandere ka pan o kunna ka taa n'o kɛra o fana baarita bɛ daminɛ u bɛ to o tɔɔrɔ la fo waati min bolodara tɔgɔ sɛbɛn na o bɛ ban e tɔgɔ tɛ sɛbɛn bilen e ka san tiɲɛna an ko an ka bɔ nin bɛɛ la ni denw lafiyara bangebaaw lafiyara jamana lafiyara sisan i b'i to i ka so i b'i to i ka sigiyɔrɔ la i b'i to i ka baroda la ka i tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ n bɛ don kalansoba kɔnɔ tile 45 de bɛ di i ma o tile 45 kɔnɔ i ka waati kunkurunin ta k'i sigi k'a lajɛ fɛn min bɛ yen o bɛ nɔgɔya e bolo cogo min na ne y'i tɔgɔ sɛbɛn o la a bɛ kɛ ni internet de ye karamɔgɔw b'a lajɛ k'a fɔ n'an ye nin ka kalankɛcogo lajɛ n'an y'a ka jaabiw lajɛ nin de ka ɲi ale ma nin de ka ɲi jamana ma o tuma na an ye tɔgɔ sɛbɛn min kɛ sisan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn gun ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ ye a bɛ taa o de sira fɛ nka denmisɛnw ka lafiya kɔfɛ fɛn wɛrɛ b'a la kalan bolo b'a la ka yɛlɛma don o don dɔ bɛ fara a kan dɔ y'a faamu dɔ m'a faamu dalu fɛn bɛ o ko kura ninnu kɔnɔ an y'o bɛɛ fana perepere latigɛ k'a faranfasiya ka bila u ɲɛ n'i nana i b'a bɛɛ ye i sigilen i ka so k'a bɛɛ faamuya wa n'i ma min faamuya yɛrɛ i sigilen i ka so i bɛ ɲininkali kɛ komi n'i bɛ telefɔni na a jaabi bɛ di i ma o kumana a ka kɛ cogo min na i b'a kɛ ten mais n'a ye nin bɛɛ kɛ fana nin kun ye mun ye gɛlɛya ka bɔ denmisɛnninw kan dɔ bɛ wuli ka bɔ fo Sikaso dɔ bɛ wuli ka fo Gawo ko n bɛna n tɔgɔ sɛbɛn ne sigilen Sikaso e sigilen Gawo e bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn dɔ bɔra musaka la dɔ bɔra sɛngɛ la o musaka tun bɛ jɔn kan o ye bangebaaw de ye o donc dɔ bɛ bɔ olu fana ka donni na nka ni nin baara in fana kɛra a ka ɲi anw yɛrɛ ma a ka ɲi Mali ma a ka ɲi gouvernement ma a ka ɲi an ka ministère fana ma parce que an bɛna dɔn sisan école den joli b'an bolo u bɛ kalanso jumɛn na u bɛ kalan jumɛn kɛ n'u bɔra baara jumɛn bɛ se ka sɔrɔ u ye an sigikun y'o de ye u ka kalan sɔrɔ n'u ye kalan sɔrɔ u ka baara sɔrɔ n'u ye baara sɔrɔ u ka jamana nafa o tuma hakilila kura in a bɛ nin hukumu de kɔnɔ tɔgɔ in i bɛ taa internet de kan n'i taara internet kan i b'a fɔ n bɛ fɛ ka n tɔgɔ sɛbɛn n'i ko n bɛ fɛ ka n tɔgɔ sɛbɛn fɛn o fɛn b'a la o bɛɛ bɛna da i ɲɛ kɔrɔ a bɛ fɔ i ka sugandili 3 kɛ n'i y'o sugandili 3 kɛ ala ka dɛmɛ kɔnɔ o 3 kɔnɔ dɔ bɛ sɔrɔ min bɛ bɛn min ka nɔgɔ e ma la donc e bɛ bila o sira kan kalan fana sara dɔ b'a la wari min bɛ sara waasa i t'o ka sɛbɛn i b'o fana kɛ n'i ka telefɔni wali ka ordinateur ye k'a sɔrɔ i ma bɔ i sigiyɔrɔ la nka n'a ka di ye fana i bɛ taa ekɔliso la ka taa sara n'o bɛɛ kɛra i ka sɛbɛn bɛ d'i ma k'a fɔ e farala sanfɛ kalandenw kan ekɔliden kura b'o la kɔrɔlen b'o la min bɛ Bamakɔ b'o la
min bɛ Mali kɔnɔ la min tɛ Bamakɔ ye o b'o la min bɛ gouvernement kalanyɔrɔ la o b'o la min bɛ kɛnyɛrɛye kalanyɔrɔ la o b'o la nka kɛnyɛrɛye kalanyɔrɔ ta o bɛ daminɛ san wɛrɛ de parce que an ka baara la an ma kalanden bɔ kalanden na min bɛ Bamakɔ ani min bɛ Gawo olu ma bɔ ɲɔgɔn na min bɛ gouvernement la ani min bɛ privé la olu ma bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye an ka kɔlɛ de ye an b'an bolo d'u bɛɛ kɔrɔ